ayiwa ba jɛnɛ y'a ta fɔ a ma tiɲɛ fɔ wa a ye tiɲɛ de fɔ kɛ tiɲɛ kunu tiɲɛ don bi tiɲɛ don wali sini tiɲɛ fana don wallahi sugandita kan ka wolomasa de a banna nka min f'i ɲinɛ maliden fana de mara man di maliden mara man di Moro ne yɛrɛ kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ kɔni ne bɛ dam tisuna alala jɔ Moro anw jogo kun tɛ nin anw ka waati dɛ jɔnni jurumuntɔ dɔn yɔrɔ banna maliden wallahi sago t'an na an t'a dɔn an bɛ min fɛ wallahi an t'a dɔn min kan ka kɛ an t'a dɔn min kan ka fɔ fɛn fɛn mana fɔ si dan tɛ si la danaya yɛrɛ tɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ wallahi danaya dun tɛ yɔrɔ yɔrɔ la i ka dɔn o tigɛnsonya de ka bon sigi mana kɛ tigɛnsonya kan o ye sigi damuntan ye Yusu ka foli ni tanu ni waleɲuman dɔ k'o ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ kɔnɔ lamunu n'a tɛnkundugu fulakɛ ka kuma n b'a dɔn moto kɔni a bɛ mankan bɔ mobili a bɛ mankan bɔ avion bɛ mankan bɔ nka climatiseur ni mankan fɛn fɛn la ni mankan o kɔni o ye ko kura ye dɛ o kɔni o ye ko kura ye e ka climatiseur a bɛ mankan bɔ plaisir ça don plaisir ale ka climatiseur don min ye i ka dɔn k'a fɔ Batuma Kane a ka climatiseur Isa Kaba Sidibé a ka climatiseur Madu Ndaw a ka climatiseur ani jɔnni ko mankan ko climatiseur bɛ mankan bɔ a y'a fɔ Madu Ndaw ye ko ni Ala sɔnna ko climatiseur k'a bɛ mankan bɔ yakmantari watarba yakal gel yaklabas tayrak ko Yusu dugu kura jɛra Jabaru masa ka sebaya i ka dɔn o kɔnɔna la anw bɛ so fila masa tanu k'a barikada i ka dɔn n'an y'a tanu k'a barikada arasulu bi tanu k'a waleɲuman dɔn nɛɛma ni kisi b'a ye Ala k'o jidenya kan k'an masaw sɛbɛkɔrɔ fo sara t'an bolo ka d'u ma u tɛ se ka an yɛrɛ tɛ se k'u sara fana o kadira kɔnɔ n'an y'u fo k'u barikada ni k'u waleɲuman dɔn an bɛ tila ka dugawu kɛ sa hali bi Ala k'u bolo k'an siw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw bɛɛ basi kura kan'u si sɔrɔ janko k'u tɔɔrɔ ka jiri kɛ lafiyaw la minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali ye Ala k'a nɔgɔya olu n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye kanubaa jama ka fɔ k'u barikada ko dantuw la u ni cɛw ka kanuya la Ala kama kanu nimisa t'a la Yusu faso kɔnɔ ani faso kɔ kan a bɛɛ dama ka kan i k'a dɔn kanu o taabolo la an ka foli bi bɛɛ lajɛlen ye k'u ni ɲankuma ka bɛn n'u sigiyɔrɔ cogoyaw ye nin sanga in na anw yɛrɛ sigikun ye i k'a dɔn olu kunnafoni ye k'u fana bɔ kunnasiri kɔnɔ fasiri sɛbɛnw b'an bolo olu kɔni sugandira sabu seli dɔgɔkun i k'a dɔn baara sɛbɛlama o ma kɛ o min ye sagatulu ye a tun ye kalimu nu minɛ ka kalimu tabaw k'olu ngɔnɔ minɛ ni ka tila ka i k'a dɔn lafiya k'o dugu jɛ dɔw ye o kadara kɔnɔ a daminɛnen nin ye tun fɛn min ye i k'a dɔn nin dɔgɔkun daminɛ in na kunnafoni kɔni caman bɛ yan fo k'a ɲɔkuru sɛgɛrɛ nka kelen kelenw de sugandira o kumaba minnu sugandira o na kɛ i k'a dɔn garijɛgɛ ye tulo ɲɛgɛlɛ jɔ ko ɲuman ni ɲɛmada ko ɲuman Ala k'a nɔgɔyaw ye k'a lase ko ɲuman nɔgɔya an yɛrɛw ye ka kuma ɲini k'a mabɛn k'a cari suya kɔlɛtigi ni nɛgɛ sujurutigiw olu ka taabolo ye Ala ko nɔgɔya u ye k'u bɛ ka bisimila ko bɛɛ lajɛlen san bɛɛ Ala ka san wɛrɛ jira an na Ala k'an ka seliw caya ka hamina kow nɔgɔya Ala ka jamana in basigi o kumana k'u ka yafa an ma wallahi u ka yafa ma Tarawele u ka yafa ma bara ɲɔgɔnya la i yɛrɛ ka yafa ma wallahi ɲafara i ka foyi gasi foyi n fana yafara Ala ka yafa an bɛɛ ma i yɛrɛ ka yafa ma a n'an bara ɲɔgɔn bɛɛ Ala ka yafa an bɛɛ ma amina rabi Ala ka jɛ ka maa ɲɛmaaw fo ka kɔmaw yɛrɛ fana sɛbɛkɔrɔ fo sabu kɔma tɛ kɛ ɲɛmaa tɛ kɛ foyi ye kɔmaw kɔ nka i k'a dɔn k'a fɔ kulu o kulu fɔ kunka ye a la n'o tɛ ɲɛmaaya t'a damafɛn ye titiri gansan nka kɔmaw de ye bɔgɔrɔdɔn kɛbaaw ye ko a bonya barika u ye wallahi a fɔ ko bonya barika u ye Moro min ye télé directeur Sakaru Fɔnba an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn radio yɛrɛ directeur n'o ye Moribo Sanogo ye an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn min ye k'a dɔn min ye ka an ladon Moro o ye Antoine Solange Dembele baarakɛlaw ladon an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Moro minnu bɛ maa ɲɛmaaw la i k'a dɔn technicien ka ɲɛmaa journaliste ka ɲɛmaa Moro k'u bɛɛ lajɛlen fo imprimerie ɲɛmaa indicateur de renouveau ɲɛmaa a ɲɛmaa président du 3e bɔ ɲɛmaa hali 3e bɔ ɲɛmaa voilà Mali ɲɛmaa Moro k'a bɛɛ lajɛlen fo k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn k'a f'u ɲɛna k'u ka yafa an ma ni Ala ka jɛ silamɛw don tuma dɔ an bɛ fɛn dɔ fɔ n'a a jɛngɛnna an bolo k'a latile kosɛbɛ maaya fa bɛɛ gasi ye fili don tugu tɛ maaya fa bɛɛ gasi don dɛ nka an t'an tugu k'a kɛ Ala k'an sutura amin Ala k'an sutura amin nka Moro kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka technicien
an b'a f'u ye n k'u ka yafa ma. U ka yafa koyi. Batomankane an ti hɛrɛ d'a kan. An t'u yɛrɛ to yen koyi. Awa Tabili Ture. An ti maa si to yen. A tɛ o fɛn min na an ti hɛrɛ d'a kan. Kosɛbɛ. Boubacar Jara Bad ka taa se Z ma. Kosɛbɛ. Moro a n'u nɔnaw k'u bɛɛ lajɛlen ka yafa ma. Kosɛbɛ. Ala k'an kunnaja. Monteru k'u fana ka yafa an ma. Minnu ka soni filɛ nin ye. Wala. K'u ka ɲɛmɔgɔ zi. Bon i ɲɛ b'a la u ka yɔrɔ ka di sisan dɛ. A sumalen don. Fɛfɛla bɛ fa bɛɛ fɛ sa fo. Yɔrɔ dɔ fo yɔrɔ dɔw la. Yɔrɔ dɔw ya mangema de fɛfɛla. Ma. E ma taa ɲama ka yɔrɔ la. Antoine Ge. E fɛfɛla n bɛ yen. Ani min tugulen don o la ka taa ɲɛgɛn ba fɛ. Fɛfɛla n bɛ yen yan. O e t'a dɔn ko olu ye. Bon a ka ɲi ta. A bɛ bɛn. An b'a to yen fɔlɔ. An bɛ fɛn fɛn k'o la an b'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan parce que plaisir ka musoko ɲɛnabɔra. Cɛ i tɔgɔkɛ nin ye san kibaru da duman dɔ ye koyi. Ni fiɲɛ bɔra mini. Fiɲɛ duma. Ni fiɲɛ bɔra mini. Fiɲɛ duma. A ka musoko ɲɛnabɔra. A banna. A to y'a wariko ye. A bɛɛ bɛ yen. A barika Ala ye. Wari bloquelen don bɛɛ mɛsi la. A barika Ala ye. Ça fait ni musokɔrɔ ɲɛnabɔra k'a tɔ to wariko de ye fɛn ma k'a la. Nka ni wariko ɲɛnabɔlen don wa. Wala. Fɛn o fɛn mana muso kɔso kɔnɔ o de bɛ tila ka ta ka don muso la dɛ. Mais n'a ye cɛ k'a dalen don a yɛrɛ la. Ka maraji kɛ ka taa yɔrɔnin min filɛ troisième point jukɔrɔ ou bien Dar Salam Kuluwoni. Non, an bɛ da troisième point yɔrɔnin na jardin kɔnɔ ye. Jardin kɔnɔ ye. Min ye i ka dɔn général Sumale ka kɛ seere. O ka kɛ seere. Général Sumale. N'a ye cɛ ye ko ale de ye plaisir ye. Oui. A n'a ka o madame ka maraji da a k'a cɛ k'a jɔ n'a ye an k'a photo ta. Plaisir kɛɲɛ ko man jan koyi. E b'a tigi dɔn. Jɔn don. Safi ka aramata ba. N y'a to ala ma. O kuma plaisir. A bɛ su fɛ. N'i tun bɛ fɛ k'i si bɛrɛ dɔn a sera sɔn. Hali ni ma taa burujugu sira. Ayi n'i tun bɛ fɛ k'i si bɛrɛ dɔn a dɔnnen. A ko bɛ ɲɛnabɔ. A bɛɛ ɲɛnabɔlen de ye. Ala kosɔn sa. Ayi n'i ma ɲɛ koba kɛ ko i b'a kɛ fo k'i faden ɲɛ b'i la de jɔn ko Ala o y'a jo ye han. Ayi n'u kɔni kɛlɛla. Ale yɛrɛ bɛ n jɔ ye n'a ma kumaba ta. N'u kɛlɛla plaisir. U ɲɔgɔn sogin de. N'u kɛlɛla plaisir de bɛ sute. Ayi bɔn e ɲɛ b'a la. Ne den a k'a fɔ k'a b'a bugɔ. Sogini de ka ɲi latigɛ ko bɛɛ la. Ale yɛrɛ ye njɔn ye n'a ye kumaba ta u bɛ bɛn u bɛ ɲɔgɔn dafa de dafalen de dafa ta. Kɔrɔmatigɛli don. Ayi dɛ tɔgɔ fɔra baro la. Ala ka wuli Ala ka sabali baara. Yarabi. Moro an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. K'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka yafa ma. Ni Ala sɔnna a ma. O ban kun fɔlɔ ɲ'a di ma. Kun fɔlɔ ne b'a ta ni an ma ɲɛ ko daɲɛ kelen da mɛkura anw da labilalen don i k'a dɔn ni fasiri sɛbɛn tɔw ye fɛn min ye lasire nin b'ale ta ni y'ale ta i k'a dɔn belebele tɛmɛna seliba kaba dɔgɔdara seliba fɔ ka n'a se seliba fɔ k'a tɛmɛ. A banna. 2021 a seliba ko fɛn fila kɛra sanga ye koyi. A banna. Basan ani saga. Ayi dɛ basan tɛ fɔ bilen dɛ. A fɔ de ko gangster. Gangster ni saga. Gessner. N'o tɛ parce que nɔn dun tɛ san bilen dɛ. N'i y'o don ti filɛ bilen dɛ. Irisi. Min bɛ don gala la. Irisi. Min bɛ don gala la. A y'o don. I danga nin fɔ an ye. A banna. O kumana ko gangster. Gessner. Ale ni saga. K'olu de kɛra sangawuli ye nka a kɛra denbayatigiw ka ɲɛkumu kan dɛ. Yusu i b'a ye k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn seli ye. Ko a fɔra ko i k'a dɔn yafa ɲɔgɔnma don. Ani i k'a dɔn kelenya ani badenya ani ɲɔgɔn sira taama. I k'a dɔn ko o de seli ye. Seliba in i k'a dɔn k'a fɔ fɛn min b'a kunkɔrɔta o fana ye sagafa ye. Ko i k'a dɔn nka a n'a kungow fana bɛ ɲɔgɔn na dɛ. Saga o sannen kɔrɔ kɔ. O kumana ko fɛn min bɛ to dutigi ye sa o de ye basan ye. Basan ko o ye kɔsana ko ye. Bɔn a retardement o kumana ko o ye i k'a dɔn denbayatigi caman ni da dingɛni da la ɲinansa in na ko ye. Cɛkura F Kɔnɛ baraminɛkalanden dɔ lasire nin na nin y'a ka nɔbila sɛbɛn ye. Yusu cɛkura ka fɔ la a ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ san o san min ye saga a n'a sɔngɔ kura bɛ na sɔngɔ de bɛ yakubaya fɛn tɛ jigin ka bɔ a la dɛ. Wa i k'a dɔn sɔngɔ n'a yakubaya ta bɛɛ a wajibiyalen don silamɛw ka sɛbɛn minnu ye olu ka sagafa in kɛ. Nka ni selikalo jɔra ka ban kɔnɔ mɔnnen don an ma fɛnkɔnin dun denbayatigiw ko don o kumana ko nin kalo in jɔra ka ban bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko a tile sini mana bɔ sagako de bolodalen y'o ye o kumana min ye i k'a dɔn k'a fɔ seliba in ye ale k'a bɛ tugu seli min na o ye selincinin ye selincinin fana o musaka ntan tɛ koyi o fana musaka barika ka bon ka bɔ sunkalo la ka don seli la o y'a dama musaka ye
o tɛmɛnen kɔ seliba bi sɛnsɛn ka na o kumana n'ale fana sera i b'a ye k'a fɔ ale bɛna bɛn ni waati gɛlɛmanw de ye tuma caman na denbayatigiw ma o kumana ko ɲinansan ta in ko tɔ tɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara k'a sabu kɛ lakanabaliya o ɲɔ ɲali ye ani k'a dɔn min ye saga sɔngɔ o fana yɛlɛnni ye ko denbayatigi caman ye kulo bɔ ɲinansan in na dɛ nin ye dɔ ka fɔ ye a ko k'ale tun ye 12,000 ale tun ye i k'a dɔn k'a fɔ o de labɛn k'a nata sagani ɲini ko k'o kɛ i k'a dɔn denbaya o ka i k'a dɔn hadiya ye Yusu fɛn min ye i k'a dɔn o ko ye sa wa k'ale taara ko bɔnɛya sani ka bɔ ale ɲɛna koyi ale ye saga sɔrɔ hakɛ min na i k'a dɔn 20,000 ani i k'a dɔn 2 22 ale y'o sɔrɔ an bɛ gato ɲini jama ko 22 ko nka ko a y'ale ka programme fo se koyi k'a y'ale ka bɔra bolodalen bɔ a cogo la dese o fana ye denbayatigi ye a ko laadala ale bɛ taa kɛ u ka buguda la o ko ka nɔgɔ ɲinasa k'ale y'i bɔ a yɛrɛ la k'a b'a kɛ Bamakɔ yan ko ja Bamakɔ seli tɛ taa musaka ba bɔ kɔ k'ale y'a dɔn k'a fɔ ko Bamakɔ seli ma nɔgɔ ɲinansa in de la n'o tɛ san dɔw la buguda la wa ale ma gɛlɛya ye seliko la ko saga sɔngɔ ko yɛrɛ ye sunɔgɔ tigɛ ka bɔ ale ɲɛna wa ale n'a ɲɔgɔnna caman ko sɔngɔ yɛlɛden don kojugu o kumana ko o kɔni n'a ta bɛɛ denbayatigiw k'u ye laɲini min kɛ ka i k'a dɔn ni sarakati in bɔ o kumana ko fɛn min ye nin ko ye ko san o san k'a bɛ kɛ gɛlɛya kɔnɔ gɛlɛya min ni denbayatigiw bɔ a ɲɛni ye kosɛbɛ min ye k'a dɔn saga ye o ko tɛ koyi nka basan wa ko muso ni denw fana b'u tigɛ k'u jɔ o kumana ko fo de ka sa olu ye u boɲɔgɔnko b'a don k'u yɛrɛ fana k'a don o kumana Yusu k'a bɛ wajibiya denbayatigi ma a ka basa fana san muso kɔni jɔlen don kɛlɛ jɔsen k'a mana bɔ da o da fɛ ne ka basa sɔrɔ nka a ta a cɛ dufa kɔnɔna cogo si dɔn dɛ se b'a ye wa a t'a ye wa a m'a ɲini k'o dɔn o tɛ de ale fana y'a kɛ bɔnɛ lakale a y'a jira k'a fɔ ko ale n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛ nin lahala in de la Mali kɔnɔ yan ko su caman kɛra k'ale tun bɛ i k'a dɔn a kanu ka si dugu kɔnɔ a b'o kɔrɔ dɔn a kana si a ka so ye ko sabu n'ale ye so taa sira minɛ ka ban ale hakili bɛ jigin furumuso o ka basanko ni denw ka basanko la k'ale ja bɛ tigɛ balawu ne ka denmisɛnninw mini ka fa don na ta y'a da ye ko ba ko karisa lakaw ka saga nana ko e ta bɛ bonya n'o tɛ min b'olu k'o tɛ ne kun a dɔ la an t'a da ɲɔgɔn ma dɛ an k'o dabila dɛ denmisɛnya t'o la koyi n y'a dɔn ko sinɛ seli dɔ taara ba kɛ sinɛ seli awɔ caman b'o de kɛ koyi sufɛ i bɛ na n'a ye dugu bɛ jɛ o b'a sɔrɔ ye a ka di i ye a man di a kɔni b'i ya a bɛ fa fana ni sogo ka di i ye n'i da de o nka Yusu an ka sorokɛmaso fo ko ka barikada ko min y'ale muso n'a denw ka laɲiniw ye ala la Yusu k'i b'a ye k'a fɔ ko n'ale miirila o la k'a bɛ komi ale ka si dugu ɲɛfɛ a kana n'a ka so o kumana ko ale sɛgɛnnenba bɛ bɔ baarayɔrɔ la ka na don dɔw la ale yɛrɛ b'a dɔn a y'o kɛ cogo min na sen nɔ kunbere nɔ binka wuli kini ni waasili tani ani k'a dɔn muruti ko nin si ma mago dilan nka ale bɛna don yɔrɔ min na yɛrɛ muso yɛrɛ k'ale bɛrɛbɛrɛ k'a bisimila fɔlɔ ka ji yɛrɛ d'a ma yanni k'ale hakili sigi k'a bɛ ɲininkali de kɛ ko saga sɔrɔla wa walama y'an ka basansɔngɔ sɔrɔ de musow laban bɛ basansɔngɔ fɔ ka tɛmɛ saga a bɛɛ la cɛ hali i ka saga to yen an ka taa sogo san an ka basan don dɔrɔn o kɔrɔ Yusu ko a caman tun bɛ denbayatigi caman tun bɛ nin dabolo kelen in de la ayiwa ko ale ka lahala tɛ ka fɔ la ko ale yɛrɛ tun b'a dɔn a bɛ dabolo min na o kumana ko a gɛlɛyara dɔw ma ka tɛmɛ ale fana ta in kan a gɛlɛyara fo k'a fɔ a gɛlɛyara ko diinɛ dun ma gɛlɛya maa si ma ko diinɛ ko fɛn min b'i bɛrɛla min b'i se la k'i k'o de kɛ a ma wajibiya maa si ka fɛn min se t'i ye k'i k'o waleya o kumana ko fɛn min ni i ka dɔn o b'i bɛrɛ la ko diinɛ y'o de daga adamaden kan k'i k'o waleya a fɔra ko ɲaamɛ misi saga ba hali sɛ fila e ye basanko kuma mɛn bon jaralakaw kɔni olu bɛ se ka n'olu m'o si sɔrɔ olu b'u ka wotorola fali bɔ k'o fa o dun sogo bugunen don dɛ falisogo bugunen don dɛ jaralakaw b'o kɛ la yɛrɛ o bɛ sigida jara bɛɛ labɔ a bɛ sigida jara bɛɛ bɔ hali u kana tɔw kana fari kɛ ne den kɔrɔkɛ ma bi jɔ duwan na Tumani Jarakɛ ayi ne kan bɛ bilangi ma Tumani ko tɛ section RCC la ayi kan bɛ bilangi ma Tumani ko tɛ kala sɛmɛ b'i la Tumani o kumana min ye ka dɔn ka fɔ tere ka fɔ ye a ko ale n'a ɲɔgɔnna caman fo ka bɔnɛ ko a dɔw yɛrɛ ta juguyara ale ta ye ko diinɛ ma nin fɔ maa si ye muso i b'a ye k'a fɔ k'u kan ka faamuyali dɔw kɛ sa k'a fɔ ko waati n'a taabolo kama cɛbakɔrɔ ni man ka da dingɛni da la nin koba kundanw kama tuguni dɔw bɛɛ ye seli ye basa mana sɔrɔ waati o waati i b'a kari i kana k'i ka selikɛ kɛ o kumana ko an k'an farati ko
n'o tɛ k'u bɛna kɛ sababu ye cɛ caman bɛ yen seli tɛmɛnen kɔ u bɛ taa pereweni na koyi k'a sababu kɛ mun ye muso i k'a dɔn o ɲɛsiraya walima o ɲɛmasaamɛ kama ani denw gasi kama i k'a dɔn k'a fɔ ko cɛbakɔrɔ caman bɛ t'i kun don jurujugu la ka ni wo ninnu dagire seli tɛmɛnen kɔ sa o juru ka na o bɛ sɔrɔ ka sabara fara daminɛ n'i ma farati i k'a dɔn cɛbakɔrɔ yɛrɛ bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ pereweni na k'a sababu kɛ muso ni denw ka laɲini ye o kumana ko hakili sɔrɔ kuma sera faamuyali dɔ waati sera ko maa si kana don kɛwale kɛ dafɛ yaasa k'i ka denbaya k'olu lanisɔndiya k'a sɔrɔ a se t'i ye k'a sababu kɛ a ye gɛlɛya se maa caman ma ala k'an kisi a kɔlɔlɔ ma cɛkura F Kɔnɛ ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye baraminɛ kalanden don lasire na u ka bidon bɔli don Yusu dɔ kɔni i ta fɔ ne ɲɛna ko ale ma sagaya ale ma ka fini i wolowolo fam madame Bamba Fatikaya gise i nigila douane na ko a ko bɛ cogo di ko k'ale ɲɛma da e yɛrɛ kan bon c'est-à-dire non c'est-à-dire t'o la i bɛ direct de fɔ ne ye seli kɛ taama yɔrɔ de la ne kun taara taama na de du ci man ɲi dɛ Fatikaya n'o kun tɛ ne tɛ seli kɛ n ka so a ye sɔrɔ taama se de fɛ fo n'a y'a sɔrɔ i bɛ ko wɛrɛ ɲini madame Bamba Fatikaya ye kuma bɛɛ sa k'a k'a bolo da a dusu kan ko b'a kun t'a mɛ taama don bɛɛ seli ye baro an bɛ ɲɔgɔn ye don ala k'a kunna diya min ye présidentielle 2022 le choc des titans baro ko yalima nin y'o daminɛnen ye wa ni titan fɔ u kɛn bɛ ka maa minnu bugunatigɛ kɛ o ye Mamadu Igor Jara Mamadu Igor Jara i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la awa min ye ale kɔni kɛn bɛ a na kɛ n'ale b'a fɛ k'i kan bɔ bawo muro a kuma bɛ maaw da n'o bɔra ye min ye awa k'a dɔn Seyidu Kulubali n'ale sera o PDG o ma tɛmɛ ka bɔ yen Docteur Boubou Cissé cɛman Iber Kulubali ani awa k'a dɔn Hussein Amion Gino n ko yin a to ye sa a ye bɛɛ to ye bɛɛ ka taa awɔ an bɛɛ ye maa dɔ ye o bɛɛ t'a sɔrɔ a banna muru bɛɛ kan ka taa muru min ye fasiriba ye a ko awa n'i ye jateminɛ kɛ min ye maa minnu n'olu kofɔra u ka état major n'o y'u ka jɛkulu maa ɲɛmaw ye olu kɔni kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ awa sanga ani waati muru ko seri kɛra waati ye waati min n'u ye awa ka dɔ sennabɔ kɛ ni ka taa u ka duguw la yalima i ka dɔn awa min ye dugu dɔw la n'i ye jateminɛ kɛ Mamadu Igor Jara min ye ale kɔni ye wulikajɔ kɛ kɔsa in na mɔrɔ a ye lajɛ dɔ kɛ o lajɛ kɔnɔna na a bɛ k'a dɔn min ye o b'a jira k'a fɔ maa min don a bɛ k'a dɔn k'a kɔni bɛ ka taama misɛnw kɛ min ye ka taa lajɛ min ye a bɛ k'a dɔn ani jamanadenw olu bɛ se ka don ɲɔgɔn na cogo min yalima a bɛ k'a dɔn u bɛ se ka ɲɔgɔn lamɛn ani fɛn minnu n'o b'a kun n'a kan jɛ a n'a hakilinata ye min ye a bɛ k'a dɔn n'a ye ɲɛmaa sɔrɔ a bɛ se ka min kɛ a bɛ k'a dɔn k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ maaw ɲɛna o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye a bɛ k'a dɔn ko dankɔrɔba dɔ bɛ yen n'o ye Seyidu Mamadu Kulubali ye n'u b'a wele ko Sira Seyidu moro a bɛ k'a dɔn ale wulikajɔ kɛ ko a banna ta moro a bɛ k'a dɔn ale jɔyɔrɔ bɛ ka ngolow fa koyi k'a sababu kɛ mun ye min ye association o bɛ ka bɛɛ kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ min a ka jɛkulu moro ko bɛ ka bugu a bɛ k'a dɔn sanga ani waati a bɛ don nin ka bɔ la moro a bɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛ a sen dɔ ye moro a bɛ k'a dɔn taama ko bi fɛn dɔ jira maaw la n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye a bɛ k'a dɔn Docteur Boubou Cissé ale fana a bɛ k'a dɔn premier ministre kɔrɔ don moro ko a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'ale ka farali URD kan k'o bi fɛn dɔ fɔ maa ye moro ale fana a k'a dɔn min ye a ka maaw kɛn bɛ ka wulikajɔ kɛ o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye cɛman Iber Kulubali Hussein Amion Gino min ye IDD ani CODEM moro ko ninnu bɛɛ lajɛlen ka fan na ninnu kɔni kɛn bɛ a bɛ k'a dɔn ka taama daminɛ min u bɛ doni ka bɔ la fa bɛɛ lajɛlen fɛ moro bɛ wuli ka jɔ la ko nka maaw kɔni tigɛlen don min kan k'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la i ka wuli a wuli kuma na moro a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko ka fisa a ko la dɛ nka ko fɛn min bɛ yen n'o b'a jira an na k'a fɔ hali k'a daminɛ bandaw ka waati la fo kana se bi ma ko waati min fɔra transition na ko yalima ko na sigi sa ka bɛn o ma wa kalafili ka kɛ. A fɔra k'a bɛ kɛ dɛ hali ɲɛmaakuraw sigilen ko k'a bɛ kɛ ka bɛn waati ma nka an tulo bɛ ŋunun min na a bɛ sɔn ka laban o ma a banna ko sirifukɛ ko ka dɔ fara ko k'a mɔnɔbɔ ko ka dɔ fara a kuntala kan sirifukɛ dun mana mun fɔ a ka ca Ala fɛ a bɛ kɛ ten de Mali la yan kɔni munna
Muna bonya ni karama kama. Acha mama ke nyana. Acha bangarane yana. Edum bo muna ni. Acha bangarane yana. Edum bo muna ni. Allah ka nguna ja. Karama koso. Akita. Gale ka fasire anya bo sebangano sebam bawle ko témoin. Kwa Keita ka témoin a cakɛla bɛɛ lajɛlen fo Yusu i b'a ye k'a fɔ indépendant an b'ale ta n'an ye indépendant ta sa fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ dankari ye lakana o taabolo la jamana ka lakana ani k'a dɔn k'a laɲini ka jamana ɲɛma k'o ni bɔ a la ayiwa ko o ko min filɛ nin ye ko maa min y'o baara boloda ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛma ma Asimi Goyita k'a tigi fatura koyi a kun ti ku a si la o. Memoro mɔgɔ fana bɛ ka min fɔ o tuma mɔgɔ ta kisi saya ma ko nin ko mɔntelen nin ko nin ye bɛnbɛnbɛn ye ko bɛnbɛnbɛn don u tun bɛ fɛ a kana ka tigɛ fɔlɔ o ka sɔrɔ k'a dɔn ko bɛnbɛnbɛn tɛ yan ne ma maliyɛn faamuya dɛ cɛ nana ni kantigɛli position min ye ni sabu ɲuman kun tɛ ni cɛ yɛrɛ Asimu yɛrɛ ka sɔrɔsiya n'a ka lamini maaw kun tɛ munna cɛ ma bɔ ɲɛdabaratulen ninnu kun jɔlen kun ɲɛsin yɔrɔ min ma munna ma bɔ yen fɛ Memoro min ye dabali ban e ma diya ye wa ayisa misiriba la a sɛbɛnnen bɛ ko téléphone man ka don misiriba yɛrɛ la maaw bɛ dɔbi k'u mɔmɔ ka kɔrɔ anw ka maakɔrɔw ye misiriba dungow ye u b'a ɲɛ dɔn olu de tun bɛ misiriba yɛrɛ baara bɛɛ kɛ a waati président Mutaseli kɔrɔ kɔni nana sisan dɔɔnin jamana ɲɛmaa bɛ taa don min a bɛ bɔ a sigiyɔrɔ la ka se misiriba la yɔrɔ min o sira bɛɛ lajɛlen bi kɔlɔsi a bɛ taa don misiriba da min fɛ o bi kɔlɔsi a bɛ sigi yɔrɔ min o bi kɔlɔsi a sigilen kɔrɔ kɔ a bɛ lamini k'a kɔlɔsi wa bɛɛ bɛ dɔbi i dontɔ k'a lajɛ ni fɛn t'i kun o fo n'a y'a sɔrɔ nin cɛ in donna k'a sɔrɔ waatiw ma se dɛ maa tɛ kocogo dɔn ni kɔni ye ko labɛn nin ye nka k'a fɔ ko bɛnbɛnbɛn don ala de ye gundo dogolow dɔnbaa fana ye maa ti ma sɔn i hakilina la nka cɛ bɛ taa a ta k'a ye min ye image la mɔgɔw jɔlen bɛ téléphone b'u bolo u bɛ ka filmeli kɛ misiriba kɔnɔ cɛ bɔra o wo de fɛ wa mais est ce que mɔgɔw kan ka don ni téléphone ye misiriba kɔnɔ ka taa fo dɔw b'a fɔ k'a yɛrɛ bɛ min f'u bɛ ɲininkali kɛ o kumana cɛ y'i molonti ka bɔ jama kɔ ka bɔ kɔfɛla fɛ n'o tɛ minnu ɲɛda baratulen don f'u jɔn bɛ ni kɛsuba ye dusi la a ma bɔ olu ka yɔrɔ fɛ o a ma bɔ fɛ o de la ne ye ɲininkali kɛ n ko jamana ɲɛmaa kan ka lakana ka se hakɛ min ma nin murutigi bɛ se k'o t'o lasɔrɔ cogo di fo k'i kɛ o kan a banna o fana bɛ se ka don maa la o fana bɛ se ka don maa la ɲininkali yɛrɛ de bɔ fɔ a ka ca nin ko in na n'a fɔra k'o kɛ b'a yɛrɛ fana ntanyana tun o ɲɛ bɛ dɔ tun wa a ɲɛ ti dɔ dɛ ala k'an sutura ayiwa ko min ye a waleya ta ka Asimi Goyita sɛgɛrɛ k'an ntanyana fasiri kɛba i k'a dɔn IC don YC do sakɛ YC ale a jira k'a fɔ ko fɛn min ye i k'a dɔn laseli dɔ kɛra min n'o dara bɛɛ lajɛlen tulo kan ka bɛn ni kunu su yanfan ye gouvernement ka laseli don u y'a jira k'a fɔ ko maa min y'a laɲini ka dankari jamana lakana ani jamana ɲɛma u ka i k'a dɔn latigɛ la ayiwa ko a maa masina min n'i k'a dɔn n'a y'a ta ka Asimi Goyita sɛgɛrɛ n'o ye furancɛ fanga maa ɲɛmaa ye k'an daɲana a daɲana k'a to i k'a dɔn kɛnɛyaso la min n'o ye Lapitani Gabriel Ture ye min ye i k'a dɔn kunnafoni a bɔra k'a bin waleya in yɛrɛ kɛra ka bɛn ni tarata don ye n'o ye seliba o seli kɛnɛ ye an bɛ hakɛto ɲini jama fɛ seliba o selikɛnɛ na tarata don juillet kalo tile 20 i k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ an ka seliba o selikɛnɛ sigira waati min na Bamakɔ misiriba la ko maa dɔ donna o kun y'a laɲini sa ni ka i k'a dɔn jamana ɲɛmaa k'o yɛrɛ bɔnɛ a nin na kurunin b'a bolo k'a na taa jamana ɲɛmaa bɔnɛ a nin na ayiwa ko cɛ in k'u y'a koroni k'a don bɛrɛla o nɔgɔnin bɛɛ fɛ jamana ɲɛmaa lakanabaaw u ye nin maa masina in koroni k'a don bɛrɛla o yɔrɔnin bɛɛ fɛ o kumana ko min ye a ka ko ye u y'a tasa ni ka taa di k'a dɔn ko an ka jamana a gundobako ɲɛɲinibaw ma n'o ye sécurité d'État ye fɔ min ye procureur ye sigidaba filanan kɔnɔ commune D Bamakɔ district kɔnɔ yan nɔ Yusu i b'a ye k'a fɔ ko o fana ye sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ ka sɛgɛsɛgɛli ɲɛsin fɛn jumɛn ma ko dɔ ye laɲini kɛ ka jamana ɲɛmaa bɔnɛ a nin na ani ka dankari jamana lakanako la o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ ko communiqué min kɛra gouvernement fɛ a y'a perepere latigɛ k'a fɔ ko min ye nin kamalennin ye a ka minɛninw senfɛ ani ɲininkaliw senfɛ i b'a ye k'a fɔ k'a kɛra sababu ye bɔ ka kɛ fɛn caman kalama ayiwa min ye i k'a dɔn o ko ye sa a ka farikolo fana o dɔnna o senfɛ ayiwa k'a ji u y'a ye k'a fɔ fari o k'a dɔn o kɔni o bɛ ka o farigan tɛ ka fɛn tɛ ka bɔ a la f'a bɛ ka juguya ka taa fɛ u sɔrɔla ka taa n'a ye Gabriel Ture min ye an ka kɛnɛyasoba ye o bɔra yen nɔ tuguni ka taa n'a ye fɔ Ponce ayiwa ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ min kɔni ye nin ko ye sa nin bɛɛ tɛmɛnen kɔ ko a tigilama a kɔni ma se ka balo u ye i k'a dɔn fɛsɛfɛsɛli ta k'a farikolo sɛgɛrɛ farikolo bɛɛ lasalo hukumu kɔnɔna la
la n'o ye autopsie ye o kumana o yɔrɔnin kelen bɛɛ lajɛlen na u ye autopsie min kɛ ayiwa ko o ni i k'a dɔn k'a fɔ a ka saya a k'o t'a bolo ko u ye i k'a dɔn k'a fɔ jate dɔw ye a la o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ min ye nin ko ye sa ayiwa ko k'a fɔ ko ni maa masina min minɛna ko sigana maa don kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛliw ye ayiwa ko an kɔni m'o kuma mɛn ko nka k'o de fɔlen nin ye ko sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛla procureur fɛ commune D la ayiwa min ye kunnafoni fɔlɔfɔlɔ minnu n'olu sɔrɔla sa o de ye k'a fɔ ko min ye k'a dɔn ko dɔw ko kalankaramɔgɔ dɔ de dusuma tiɲɛnen ye nin ye ko kalankaramɔgɔ dusu tiɲɛnen dɔ de tun bɛ fɛ ka taa nin baara kɛ n'o ye enseignant ye k'o kuma nkalontigira o nɔgɔnin fɛ k'a sabu kɛ olu si i k'a dɔn k'a fɔ u tɛna sɔn nin waleya ninnu ma min ye i k'a dɔn nin maa masina in ye yan'a bugunatigɛ o ka da kɛnɛ kan ani a ye ko in kɛ kun min kama ko kow kɔni ko siraw dayɛlɛlen don min ye i k'a dɔn jamana ɲɛmaa yɛrɛ ye o ko ko nin kɔni ye i k'a dɔn ko cunen ye ko nin ye kɛrɛfɛ ko cunen ye k'ale tɛ nin don jate la nka ale ka o kuma i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛlikɛlaw olu ma u boro kan koyi olu kɔni sigalen don yɔrɔ minnu na olu kɛn bɛ k'u ka sɛgɛsɛgɛli ta k'o yɔrɔ sɛgɛrɛ ayiwa k'a da i k'a dɔn jamana lakanako ani jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka lakana o k'o taabolo kan sɛgɛsɛgɛli bi boli o de kan ayiwa gouvernement ale ka laseliw kɔnɔ n'o ye communiqué ye a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye nin maa masina in ka ntanyani ye k'o tɛ kɛ balan ye sɛgɛsɛgɛliw la koyi nin ko in ko sabu bi nana n'a ye fɔ tɛgɛ ka da kisɛ kan nka ko bɛɛ taara k'a di parquet maaw ma n'o ye sigidaba filanan commune D o parquet maaw ye ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ tamasiyɛn fɔlɔfɔlɔ dɔw olu kɔni tora ka ye fɔlɔ ayiwa kunnafoniw olu fana bɛ ka sɔrɔ kelen kelen min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni maa masina ye ka ko taabolo kan ko nka ani jamana ɲɛmaa hakilina ye min ye k'a n'o cɛ ka jan k'a fɔ ko nin ye ko cunen ye ten k'a n'o cɛ ka jan ko nin ye fɛn ye fɛn min n'i k'a dɔn k'a fɔ i b'a dɔn ko labɛnnen don ayiwa ko min ye i k'a dɔn nin ko fana ye a dɔ la ko i k'a dɔn k'a bɛna kɛ don dɔ sɔsɔliba ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ ani ɲininkali damandan ye don n'a nataw la mun nana ni nin ye mun ye nin daɲa o kumana ko tɔ bɛ ɲɛdɔn cogo di k'o ɲininkaliw maaw bɛna to k'o de kɛ u yɛrɛ la YC ale ka nɔbila sɛbɛn nin ye i k'a dɔn an y'a sama ka bɔ indépendant kɔnɔ o ka bidon bɔli don Yusu Moro indépendant ni y'ale bila yana an ka taa sugu la min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la indépendant kelen an b'ale ta directeur général de la police Moro Sumaila Traoré a ko a b'a yira an ka wolomasiri tabaw la n'o ye polosiw ye ani minnu kɔni bɛ aw ka dɔn mobiliw sɛbɛn kɔlɔsi ka bolimafɛn bɛɛ lajɛlen aw ka dɔn minnu n'o olu tigilamɔgɔw bɛ baara kɛ Moro aw ka dɔn nin ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ min ye brigade anti criminel Baki Baki Sebiri do Jekalo tile 7 san 2021 Lafiyabugu Moro aw ka dɔn nin ko in nin kasaraba in kɛra ye Lafiyabugu ale bɛ communication fɛ Bamakɔ kɔnɔ min aw ka dɔn o kɛra sababu ye denmisɛnnin dɔ bɛ n'u b'a wele ko Abdoulaye Keita Thiam Moro ale yɛrɛ ntanyana nin ko la a kɛra sababu ye k'a dɔn Lafiyabugukaw wulila ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛ mankan ye Moro tiɲɛni bɔra la joginin bɔra la dugudenw ani k'a dɔn sigida maaw olu kɔni ma nisɔndiya cogo si la o de kɔnɔna na sa min ye o ko gɛlɛyali ye aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la Moro an bɛ dugawu don de kɛ ala k'an kisi ni ɲɔgɔn na wɛrɛ ma Moro an b'a fɔ Lafiyabugukaw ye min ye hali bi bɛɛ k'i bolo da dusu la bɛɛ k'i bolo da dusu la jamana in bɛ yɔrɔ min bi a daba wulilen don dɛ a b'a la finitigiw fana ye finitigi man ka mugu ci a ka maa lakana t'a la wallahi a mana bɔ daw da fɛ mugu kisɛden kɔni tɔgɔ man di a man di dɛ a dɔw tɛ se ka ɲɛnabɔ n'o tɛ a banna a bɛ se ka ɲɛnabɔ n'o tɛ Moro a fɛɛrɛ a sɔrɔla a dɔw bolo ka teli dɛ polisiw ka maa ɲɛmaa ye commissaire directeur général de la police Sulemani Traoré ale ye sɛbɛn bɔ k'a jira sɛbɛn min n'o kɛra juma don juillet kalo tile 21 i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔn o ye sɛbɛn bɔ sɛbɛn min a y'a jira k'a fɔ aw min ye ni polosiw ni aw ka dɔn maa nana n'i y'a fiyɛ n'a tigilama ye bangi jɔ a kun tɛ bilen i ka bolifɛn ta k'a gɛn yalima i k'a gɛn cogo wɛrɛ la k'a fɔ ko f'i k'a minɛ i k'a dɔn aw min ye a ɲininen dɔ polosiw fɛ min ye u k'a lajɛ ka papier plaque min bɛ mobili kɔfɛ i b'o numéro ta n'i y'o numéro ta o numéro bɛ communiquer fa bɛɛ lajɛlen polisiw ni ɲɔgɔn cɛ man jan tɔlikiw b'aw bɛɛ bolo numéro ta dɔrɔn i k'a communiquer n'a y'a sɔrɔ Général Sumare rond-point ni yɔrɔ don n'a tigi porokotora ye ka 3e point minɛ jigijigida la yan dɔn minnu filɛ nin ye jigijigida la yan olu wele dɔrɔn u k'a kunbɛn a banna o ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ ye nka k'a tigi gɛn a dɔw b'i gɛn ka sɔrɔ ka na moto jɔ mobili yɛrɛ ɲɛ k'u sigi ka gɛlɛ so yɛlɛ f'i ka bɔ an k'a négocier katakatantigi ma politique
a b'a galpe ama sengare wala a b'a galpe k'a fili kɛrɛfɛ ka taa ni jɔ man di den seliku ale tɛrɛnama de don abara ya amortisseur tɛ fɛn min na abara moro avocado min ye tiɲɛ yɛrɛ la polisi ma ɲɛma ni nin kɛra avocado b'a tigi ka plaque d'immatriculation da min ye an n'o communiqué an ni ɲɔgɔn cɛ ni min bɔr'o la avocado a tigilama a na taa jɔ fanga ɲɛkɔrɔ a kan ka ni min ye o na d'a kan nka ka bolifɛn ta ka boli maa kɔ moro o ka wolo kasara la k'a dɔw bɛ yen avocado ma a bɛ se k'a fɔ a dɔw ye ɲini ɲɛnaw ye wa a tɛ taa ɲaŋini kɔ dɛ wa a tɛ taa ɲaŋini kɔ dɛ a tɛ taa ɲaŋini kɔ dɛ lafiyabugu ta o don muru a gɛlɛyara n'o tɛ maa mana boli sariya yɛrɛ bɛ tɔgɔnin dɔ f'o ma ko refus d'obtempérer a to yen a banna nka ni adamaden tɛ fili o sabu plaque tɛ maanifin na nka ni bolifɛn don hali ni CH don CH in taba in i k'a numéro ta i k'a ci e k'a ci taliku b'aw bɛɛ bolo o kama a baara ayiwa karisalakaw aw k'a labɛn dɛ an ye dɔ fiyɛ a banna ka jɔ nin cogo don nin cogo don a ye fɛɛrɛ kɛ a k'a lajɛ a k'a ɲininka a dala kan na i ka polisi denya a dara kɛnɛ kan a kɛra an ɲɛna a kɛra n y'a dɔn ja i bɛ a sariya ninnu dɔn a caman kɛra an ɲɛna a caman kɛra an ɲɛna ka kɔn bi ɲɛ an ka cɛkɔrɔbaw yɛrɛ b'a la waati min na ka b'o waati nin kangari nin dara ka da mun kan a y'a sɔrɔ taxi min bɛ fɔ min bɛ bɔ ka suruku ta kasangati fo a vitesse bɛ suruku k'a bɔ i b'a bɔ k'a tɔnɔmi k'a suruku k'a kan dɔn o de tun ye taxi ye o y'a sɔrɔ duruduruniw fana bɛ yen troisième arrondissement tun bɛ paysan kɔrɔ in yɔrɔ de la an ka cɛkɔrɔbaw tun bɛ yen troisième tun bɛ paysan na waati min na polosiw ye taxibɔni nin fiyɛ a banna ka jɔ polosikɛ de ye a taatɔ to k'ale bɛ mugu ci a ka pinɛ na morifa y'ale kɛɲɛ ka na sofɛrikɛ tɔnfilini ci taxi kɔnɔ ka b'o waati nin kangari dara ko ka maa gɛn ni boliba in dabila maa nɔfɛ sirigila ko ne y'a dɔn polosikɛ dulonnen bɛ cɛ ka mobili la cɛ bɛ ka taa n'a ye siga t'a la yɔrɔ kɔni tɛ hɛrɛ o kɔni o yakurubasi nin détail ye mura an ka taa sugu la o bɛ bɛn an bɛ tila ka na an masaba cogo ni Ala ka jɛ ni ka kunnafoni tɔ lase an ka taa attention c'est parti c'est parti moro an tɛ taa cogo si la n'an ma groupe commerce Abdoulaye Mayiga an b'a fo ka waleɲuman dɔn a n'a furumuso n'o ye madame Mayiga Mariam Jalo ye an b'ale fo pharmacie Kuraverti la an b'a fo ka waleɲuman dɔn k'u samɛ awɔ o y'a se kelen kɔnɔ ye an bɛ tɛmɛtɔ bɛ Africom an bɛ foli bila ye Sori Kɛmɛso n'a baarakɛɲɔgɔnw k'u bɛɛ lajɛlen sanbɛ ka bɔ dɔrɔn ka don Yusufu fɛ yen k'a Samakɛ k'a sanbɛ Samake an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ale a tɛ kɔrɔkɛ de y'ale Abdou Touré kɔrɔkɛ an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ka don Jeka optique la i kɔrɔ ye Jibi Jalo n'a cakɛɲɔgɔnw an b'u fana sanbɛ Moriba Adel de bɛ yen an natɔ sa an bɛ tɛmɛ Banangabugu fɛ ka sɔrɔ ka se auto école renouveau la ka i k'a dɔn min ye i ka Karimu Danbele n'a baarakɛɲɔgɔnw k'u sanbɛ ye yan'an ka se so an bɛ tɛmɛ Ba Konate fɛ yen ka sɔrɔ ka Zole da Madame Mayiga Dawule Jalo fɛ yen ka sɔrɔ ka na so a banna ni Ala ka jɛ k'u bɛɛ a banna ko ba samɛ ba laban ka danga bɛ ne minɛ dɛ ni m'a lajɛ de banna denkɛ fan wɛrɛ dɛ a tun ye lagare bɔ dukarinɛ la ka tila k'a dun Emmanuel min ye i ka dɔn Lamusa ka denkuni don an y'a négocier a ye manu don tuguni nka n'a y'i farati ba a b'a bɔ a la dɛ Ala k'a kunna ja moro min ye tiɲɛ yɛrɛ la an na don fasiri kɔnɔ tɛmɛna ye n bɛ tɛmɛ n'a ye Yusu Mesirɛni ta tuguni ni Mesirɛni ta tuguni ale kumanen don kiiri o bunakun kan o sɛgɛsɛgɛli min dayɛlɛla ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa ka pankuru ma o sɛgɛsɛgɛli k'a dɛsɛlen ka diɲɛ sɔrɔ sɛgɛsɛgɛli in dɛsɛlen ka ɲɛnabɔ ko min ye sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛlen ye n'a dayɛlɛla Mahamadu Kasonge yɛrɛ fɛ o waati kama i k'a dɔn procureur kun don anti corruption i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaa kɔrɔ ale ka pankuru o sɔrɔli kow la ko in tɛ ka bɔ a nɔ la bilen koyi Mahamadu yɛrɛ dun kɛra minisiri ye n'o ye kiiri yɛrɛ minisiri ye ko kɔni kun kan ka kɛ i k'a dɔn tɛmɛ an t'a so ye nka min ye i k'a dɔn Mahamadu ye ka a dɔ la ko a yɛrɛ fana dɛsɛlen don ka nin sɛbɛn in koɲɛw ɲɛnabɔ hali n'a y'a sɔrɔ se min b'a bolo ka tila ka i k'a dɔn yamaruya min bɛɛ lajɛlen di a ma k'a ma se ka nɔbɔ ko la nin nafɔlɔ ko ye ade ale ka nɔbila sɛbɛnni ye o bɛ Abudramani Dugure ko fɔ Yusu min ye i k'a dɔn ko maa minnu minɛna nin pankurunko in koɲa kama k'olu bɛɛ tilala ka bila dogodogo ni dogo la kunkan ma bɔ bilen maa si tɛ foyi kalama nin ko la ko kɔri dossier in fana ma classé tuguni bada classement na dɛ Yusu o kumana ko min ye k'a dɔn nin dossier in ye n'o bɛ avion ko fɔ n'o ye pankuru ye jamana ɲɛmaa ka pankuru
ayiwa ko maaba caaman tɔgɔ madalen don nin ko in na jamana in kunkoloba ni disiba caaman i k'a dɔn olu tɔgɔ madalen don nin ko in na haka ja min ye i k'a dɔn k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra ka ɲɛsin rapport ma n'o ye audit ye k'o ye maaba caaman o ye olu kɔbɔ fiɲɛ na nin ko in na koyi min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la tali kɛ i k'a dɔn bureau de vérificateur général ale fana ka kow taabolo kan vérificateur général ka bureau fana ye gundo caaman waraka nka gundo dɔw k'i k'a dɔn k'a fɔ k'a bilisalen don kosɛbɛ yɔrɔ caaman na yuruguyurugu dantɛmɛ de kɛra nin pankurun ko in na o kumana ko nin ko bɛ yɔrɔ min na bi k'i b'a sɔrɔ ko kiiri tigilamaw olu bɛ k'a ɲini sa i k'a dɔn k'a fɔ ka nin ko in k'a ta k'a dafɛ jumɛn ɲɛkɔrɔ a waati kama ko cakɛda dɔ fana dayɛlɛla o cakɛda min dayɛlɛla ko dayɛlɛla yɔrɔ min na o ye gunkana dɔ ye u b'a fɔ min ma ko Il Caraïbe ko kumana ko i k'a dɔn o de ye pankurun ye i k'a dɔn a jatedenw sigi a kan i yɛrɛ ye min fɔ plaki ani immatriculation ko o de ye avion immatriculé min ye jamana ɲɛmaakɔrɔ ka pankurun ye o kumana fɛn min i k'a dɔn ko yɔrɔ caaman dibilen don nin pankurunko in na koyi dibidibi yɛrɛ de ka ca nin na pankurun in sanni ani a baaramisɛn tɔw ka taa se i k'a dɔn yɔrɔ minnu dayɛlɛlen don ko i ko société dɔw minnu dayɛlɛla ka bɛn ni nin waati in ye n'o ye nin baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ko nin bɛɛ ye dibi ye nin pankurunko in na koyi ko société min yɛrɛ dayɛlɛla k'a dayɛlɛla yɔrɔ min k'i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko paradis fiscal ko o yɔrɔ de don ko i pacifique kɔnɔna la yusu i b'a ye k'a fɔ ko o yɛrɛ de kɛra i k'a dɔn a ko yɛrɛ a ko ɲi ye tariku in yɛrɛ ko ɲi bɛɛ lajɛlen de bɛ nin ko in bolo min ye munumunu salo min bɛ pankurunko in dala dɛ jamana ɲɛmaa ka pankurunko o dala dɛ jamana ɲɛmaa kɔrɔsa kɛ o ka pankurunko dala yusu ko malidenw kɔni bɛ fɛ ka bɔ a ko tiɲɛ kalama nka a kɛlen don i k'a dɔn minna ni kungɔ ye malidenw na wa an n'o tiɲɛ yɔrɔ ka jan koyi k'a sabu kɛ dugu minnu fɔlen filɛ olu ni Mali fana cɛ ka jan kosɛbɛ ka wuli ka bɔ yan ka t'o kow ɲɛɲini k'i b'o tiɲɛw fara ɲɔgɔn kan ka na ani Mali taw fara ɲɔgɔn kan ko tariku in kuntala ka jan kojugu janko sigida minnu fɔlen filɛ nin ye k'olu dɔnnen don n'u ka i k'a dɔn nafolomugu ŋanamu ani nafolo jɛyali ye ko ka paradis fiscaux min ye i k'a dɔn ka boli juru ani i k'a dɔn wusugu ni i k'a dɔn sagalenw ɲɛ ka t'i daga ye k'i ka sɔrɔ yakubaya ko o de bɛ kɛ nin yɔrɔ masina ninnu na a k'a kun fana ye ka porokoto i k'a dɔn kɔlɔsili kɛbaaw la min bɛ tali kɛ sale ni wusugu olu sarali o kɔlɔsili kɛbaaw fana kan k'i ka porokoto olu fana ka sɛgɛsɛgɛliw n'u ka kɔlɔsiliw ma ko nka ko i k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ kɛ degun ye yɔrɔ jumɛn na o ye sɔrɔ tilali ye o sɔrɔ tilali min ni i k'a dɔn o ye sɔrɔ min kɛ anw ka jamana kɔkolo kan n'a bɛ fɔ o ma ko braquage à ciel ouvert contre l'État malien i k'a dɔn k'a fɔ ko o sɔrɔ k'o tilali de bɛna kɛ i k'a dɔn k'a fɔ bisibasa ye kasonge ko ale nalen ko bɛɛ lajɛlen sewara sabu ale tun ye sɛbɛn in ta ba la o nka k'a ɲɛ b'a la wa k'a na kɛ i b'a sɔrɔ ale bɛ ka nin sira bɛɛ lajɛlen de nɔbɔ dɔɔnin dɔɔnin ko n'o kɔni don wa ko sirajan taama dagalen don a ye dɛ ko ka bɔ yan ka taa pasifiki la aw ni olu ka jamana cɛ i k'a dɔn jɛŋɔmaɲɔgɔnya si t'an ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa ko min ye i k'a dɔn nafolo falen-falen o yɔrɔ ninnu la fo ka taa se jamana ɲɛma o ka pankurunkow ɲɛɲinini ma ko n'a ko fɔ a ka taa nin yɔrɔ ninnu na ka t'o bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'o dugu ninnu yɛrɛ n'i k'a dɔn yɔrɔ kofɔlen minnu filɛ nin ye k'olu tɔgɔ bɛ balawu caman na koyi balawu caman min bɛ tali kɛ nafoloko balawuw la wa o balawuw fana na e b'a ye k'a fɔ k'an ka cabinet d'avocat belebele dɔ bɛ yen tɔgɔ fɔ kɔni ma kɛ baro la k'o fana sen b'a ko la ko o sen bɛ ni balawu nin na ko min ye k'a dɔn kibaru ɲinibaa minnu bɛ yen n'olu bɛ wuli ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ko presse d'investigation olu kɔni ye wuli ka jɔw kɛ ka fɛɛrɛ dɔw boloda ko nin bɛɛ kun ye jumɛn ye ka nin nafoloko n'a pankurunko sira tunu maaw la wa ko ka pisi buru ye ko a kun ye o de ye wa cabinet d'avocat belebele min filɛ a la ko cabinet d'affaires i k'a dɔn olu yɛrɛ fana b'a dɔn k'a fɔ ko ni nin ko kɛra ko ye u ta bonɛ o kumana ko min ye i k'a dɔn gundo k'o bɛna waraka kiiri tigilamaw fɛ waati jumɛn na ko yan'o cɛ sa fɔ fɛnw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka tiɲɛw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka dalilu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ k'a ko basakili ci ko min ye i k'a dɔn malidenw ka taabolo ye an'olu ka ko ye sa ko fɛn min ye cabinet d'avocat belebele min kofɔlen filɛ nin ye ko ni se b'o ye wa a bɛ nin ko bɛɛ lajɛlen don dibila ko sabu a yɛrɛ sen b'a ko la olu tɔgɔ min b'a a ko la u tɔgɔ min bɛ nin ko in taabolo fana na ani k'a dɔn ko évasion fiscale min bɛ kɛ Caraïbe o kɔnɔnaw la u tɔgɔ bɛ nin bɛɛ lajɛlen de la ko Mali kiiri tigilamaw k'olu na nin sira bɛɛ lajɛlen nɔbɔ kelen kelen ko ka sɔrɔ ka taa bɔ jɛgɛbaw kan wa ko sabu ni ji ma duuru jɛgɛkunbaw t'i minɛ jɛgɛkunbaw ko nin y'u minɛ kuma selen ye wa walama nin ye i k'a dɔn nin ko in yɛrɛ da walolen k'a tan ka yɛrɛ kɛ a ko ka ban pewu ko nin y'o fana bolodalen de ye wa ko maa ɲɛmaaba minnu tɔgɔ bɛ nin ko la Mali kɔnɔ yan ani Mali kɔ kan
kan ko maa ɲɛma caman tɔgɔ bɛ nin pankurunko in kana mun na dɛ o kumana ko nin ye nin ko datugulen mɛlɛku wa nin ye nin tannen ka yɛrɛ kɛ de ɲininkali Abdramane Dugure ale ka nɔbila sɛbɛn nin an y'a sama ka bɔ la sirani kɔnɔ Yusu ka bidon bɔli don Moro Siral ni ale bila min ye an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn minnu b'o ta o ye 22 septembre ye Moro an ka taa PMI Mali la PMI Mali Fazeri Doumbia Moro ale ye baaraw kɔni a latɛmɛna ban Fazeri Doumbia min ye directeur général PMI Mali kura a ka dɔ Fazeri Doumbia ale kɔni a bolo donna baaraw la o kɛra juillet kalo tile 15 a kɛra a ka dɔ min ye wulatile waati min ye PMI Mali yɛrɛ a bɛ k'a dɔn a ko bɛɛ lajɛlen latɛmɛna ye u jabala yɛrɛ la koyi min a bilala maa min nɔ la o ye directeur général min n'o bɔra o ye Alfuseni Ɲɔnɔ ye Moro o de kɔnɔna na sa directeur min bɛ Alfuseni Ɲɔnɔ ale bɛ taa waati min na a ye foli ani tɔni a y'o lase bɛɛ lajɛlen ma a y'a jira k'a fɔ PMI baarakɛlaw hali bi u ka ɲɔgɔn minɛ PMI baarakɛlaw hali bi u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a bɛ min f'u ɲɛna ka gɛlɛyaw ma min ye baarakɛlaw ye min ye u n'ale jɛra ka baara min kɛ kɔnɔnajɛya la wa hali bi u ka kɔnɔnajɛya kelen Moro n'u ma dɔ fara kan u kana dɔ bɔ a la dɛ u k'o kɛ ni a ka dɔn maa kura min n'o ye Fazeri Doumbia ye k'ale b'a dɔn maa min don a ka dɔn baarakɛla don maa kalannen don a ka dɔn maa min don Moro i k'a dɔn ko maa furugufurugulen tɛ i k'a dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ la ale kɔni bɛ min kɛ sa ko ale bɛ a jira k'a fɔ ko Fazeri ko bonne chance Moro ma tɛmɛ ka bɔ yen Fazeri Doumbia ale ye kuma ta waati min na ale ye directeur min bɔra ye DG min a ka dɔn n'o bɔra ye a y'o fɔ k'o waleɲuman dɔn k'a jira k'a fɔ awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko ale nana sɔrɔ a ka baara taabolo min ye a ka dɔn a ka baara taabolo ka ɲi o kuma a ye baara min n'o kalifalen don ale ma nin waati in na ale fana ale n'a lajɛ min ye a ka dɔn k'a ka ko tɔw lase Moro a b'a jira k'a fɔ ko Alfuseni Ɲɔnɔ baarakɛla don koyi Alfuseni Ɲɔnɔ maa ɲɛnama don koyi min ye a ka dɔn ko baara bɛ gɛlɛya ale bolo wa ale n'a lajɛ cogo sugu bɛɛ lajɛlen la min ye a ka dɔn k'i sen da sɔnnanɔ la nka o tɛ se ka kɛ cogo si la ni PMI baarakɛla cɛ ni muso denmisɛn ani maakɔrɔba ni bɛɛ ma ale dɛmɛ ɲɛmɔgɔ ye tiɲɛ Moro Ala de bɛ maa kɛ ɲɛmaa ye n'o tɛ an bɛɛ lajɛlen kelen ko maa bɛ sɔrɔ yɔrɔ in na min nkalalen don ni ale ye min bɛ fɛn dɔn ka tɛmɛ ale kan nka ɲɛmaaya Ala de b'a di maa ma. N y'o de fɔ n ko kulu o kulu fɔ kungaya la nka kuntigi kan'a yɛrɛ kɛ i k'a dɔn yɛrɛ ye i tɛ kɛ foyi ni kɔmaw tɛ o ye tiɲɛ dɛrɛ Alfuseni a y'o kuma min ye a k'a dɔn PMI Mali a ma ɲɛma a y'o kuma kelen de fɔ koyi i ka dɔn awa min ye ko nin bɛɛ lajɛlen la min ye a k'a dɔn ministre de l'économie et des finances ko kɔni k'an ka foni ko in na ko bawo o ye maa min bila ye n'o ye a k'a dɔn Fazeri ye ko baarakɛla don ko dɔnbaa don Moro k'i k'a dɔn awa ko maa min don ko awa mi adamadenya b'a a bolo cogo min na a n'a bɛ baara kɛ cogo min na ani jamana kanu b'a la k'o de y'a to awa k'a dɔn min ye ministre de l'économie et des finances ko y'a sugandi k'a bila nin yɔrɔ kofɔlen na alhamdulilayi Ala k'an kunnaja source PMI Mali Ala k'an kunnaja Ala ka danaya minɛ fa amina arabi danaya minɛ fa k'a se a n'a fanga d'a ma ami o kumana ka dɔn k'a Doumbia Yusu nin tɛ dansigi bi kunnafoniw na o de awɔ an bɛ sɔrɔ ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye ko b'a yɛlɛ bi hali bi an bɛ yafa deli kɛ maaw fɛ Ala sɔnn'a ma samɛ awɔ bonya ni karama kɔnɔ Moro nka an ka min ye sɛbɛnnikɛlaw awɔ olu de b'a sɛbɛn kosɛbɛ anw b'a ta an b'a lase ni ka a walawala a ɲinibaw ka fo a ɲinibaw ka fo a lamɛnbaw ka fo a banna ka caribaw fo a banna ka lasebaw yɛrɛ fana fo a banna ni bɛɛ lajɛlen fora an bɛ barikada kɛ bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko bɛɛ san bɛɛ ko Ala ka seliw caya hali bi ka san wɛrɛ